Bamanyale tena msu demse ani makoroba malikono fukata blamuye maliko kanala mama de beni wati na keso kole menura FM na somode fuli abetani ka obela jelendi ka osegere dugu jera somode na me masay tanuka asibe koroba kada masamiye bira auna akla ka yini masay fe muye kliti me kunyuma akodi anabade bela jelemala ka yini fe bela jelenka sorofenyi na masay tanu somode na ka barkada misili chama ke kirola kuntri kanudi muhammadu rasulullah kishi anene machama be kanyashi alima Obolon ko fanga janabo sababu no de angul bakoro na angul fakoro no yami dugo kuye kakla ka dugo ka nyinu fe sanga wati baladelena ko alaka anyama ula anja tigla ko sarna be jela ko la ko fo kana bla mu ko man la ko la al mamla ko be fo dugo tigla ko muso je kulu fo kana fara mu jina suka mama de ben sigida flying konna la ko odabe kala kadi so mo fuli abinya sho baladele ma so mo na ka bakara do mandiro no de be nura fm ale ko fo bi kononto anenani tomi muru duru amela selike no wati na ka bo jela ko ji ko mani wada la ni mamusira wada sugula be kono fe fa ko antenne jay mesanfe odi radio Nura FM usratikala namanya kafoko munye negata otana gushira wati fana abibulla munye kuna foli bala ame fereke ka adaele nga munye anyori yirawla sangani wati bala direna ekipu dafale ndebe franwanga ka baranke wala sa munye obisega lafia soro munye kuna foni utabulu la tugumuna usratikala sokomare na munye kuma so ukalfaleno Mamadou Adama Maiga fe nambale del kama ko gafu jamanga madu ame fulitani ka sigere no wati na fu dable ni konala nyamadanga bala sanugo balajigi fuli obetani ka asigere sokomare na Mohamed Kulubali nambale del kama ko fa misra ka ko belebele ale mu wulika jonu ko blasenga dugu jako muganta wala sa kuna fondi seba no amsika soro antike kono na Mohamed Kulubali fa fuli obelasi ama niga krafe sokomare na obe munye baba Adama Touré modingani bolo nori Yusuf Sugoye kitaka ka ambassadeur niga krafe oba ale bolo munye do hono fana ka ambassadeur de sanabe yakwa gino ko fo ale fana be munye baro kono la sokomare na me fuli tanika asgere Facebook la saka onye bololo osanfe o kalfalendo munye musokoroba nyuma modina no de be mam kamara modin ko fo burama Traoré Facebook oba ale bolo kuma bara ma flado sokomare na ne to ko Boubacar Traoré kanumba ko mako beti ani Abou Safina Jara o ma flade bina kuna fone ninko olasi o mabi fo asigero la usratikala albi ama fo yakura ko abisimla nura gafe alisanfe Abou salam alaykum wala konsala ko de bachitila Boubacar ambi fo ki wala mando ajarani la meba chen muso demse ani makoro ambi fo akaka kado fo folini tanu nura FM la mebo mali kono mali kokan ambi be sogma da fe fo nakaka ka bela jele wala mando anga wuli kajo o de doyni kosobe no fo ni ka di jamani kono doma ka bela jele kuna sirlen bo jamani medangu muna bi ka do ka fo ni kuna fo ni te ka do ka fo baran atinya sikatala me do bu dike sa ani wati fakoro ani bakoro ka do ka fo makoro ka do bu ke anye bana bato ala ka bana Kenya munu be do toro so la ambe do ke bela jele ala ka ambela jele nyuma njinga na so ami rofo afle tabarikala Abou Safina Jara korofo anyana kosobe o wati kele na mayira kanumbola ko munya ala do Nura FM an dusku akam kam no somre na kosobe o sabke munye an barakenyo an balima an sinji munye jaga fakanti apme jemuka munke Nura FM safeya o de munye jinetiku ka foliye akumo o jemuka kenya ani sufi ka foli munye jaga fakanti akumo o jemuka kenya masa Allah taala aleka wuli koni o sira munye jaga fakanti makunu ni alama bashi woreke nege tan woro bi munye suturali baro una buluda munye jela ko jira ni sira miridale jaga fakanti la ko ka dimaya munumbe ni ala sura masuturalu bara onake nege nyata an woro wati ami jiga dugoke munye jaga fakanti ala ka nyina ala ka yafakama wa ala ka an yara shijo ka anta do makono ko biba sika fuita la ko biba wa an koni Nura FM kona la ka damine nyema la fuka na gushi gadiana an bela jele ya falenu jaga fakanti ma wa amba ina fa afna ka yafa ama ala ka shijo ka anta do makono Abou Safina Jara ambeta mu yarjo partenaire fanfe arajo Mansour alebe katiko fe Modibo Traoré ale nyamaye arno Kulubali Mackenzie bagar deme ka foli bela siama amara Kulubali jago ka amara amba fene fo muye baro kono arajo tungoraki alebe murja macha samaki foli obetani ka asgere arajo bawle ni arajo laidu ni arajo belebele fly buguni una fonu uba agency ala ni Musa Kone siro waraba ale ka wuli ka jo osababula honorable foli obetani ka asgere yanfulla sama FM alibi muye Yakuba Kone ale nyamaye sogona danyogo amba fene fo jamukan dame kene usanfe jelikuntigi be ale bil sumanu Abu Namboray ameta munye kolanjaba arajo jitigi FM alibi amba barakela bela jele fo sogomara na ka damine duguma fo kana bla kazam sanfe fo kana bla duguma lala a bela jele
u bɛ fo nin waati na Tabarikala. radio Jitigi FM ale bɛ kɔlɔnjɛba an kɔrɔkɛ bɛ Modibo Suguba an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ SNTT kɔnɔna la Laji Mohamed Jalo ala ka hinɛ la a ka kalanden mun fana bɛ nin waati na Bamakɔ ni kɔlɔnjɛba ka den don n'o de Bayaku Jalo Jalo Mori an b'a fo Surakabugu n'a ka denbaya an bɛ taa mun ye Kolokani radio Epifani ale bɛ mun ye Honoré Jara ɲɛmaaya ale Makan Fani ale Ekotradi ɲɛmaa ye Lamini Konare de bɛɛ k'a ma ko Ivoirien Sunkalo Jalo Abdulaye Kulubali Ajaratu Konare foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu n'an bɔra an bɛ taa mun ye Dafina la Fanakaw fɛ yen olu bɛ anw lamɛn Dafina sanfɛ ɲɛmaa ye Mamadu Dunbiya promoteur Dawuda Bagayogo ɲamakɛ Japon ale kɔ n'an bɔra an bɛ taa mun ye radio 1 FM ale bɛ Tomiya an bɛɛ nin de o ye ɲɛmaa ye n'o bɛ Siriman Kulubali kofɔ promoteur ale ye docteur Ablaye Dambele caisse de retraite ɲɛmaaba o ye Musa Baye madame Munkɔrɔ Gendarme Kamati an ka musokɔrɔba foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Kirisinu Munkɔrɔ badabada foli an b'a lase a ma Samba Jarani bɛɛ k'a ma ko Tambour Joseph Tienu professeur do directeur d'école fana do ka bɔ Bangas kɔnɔna la foli bɛ lase a ma Coton FM Abu ale bɛ Sikaso kaw b'an na sɔrɔ Coton FM ale sanfɛ Mamadu Siribeni bɛɛ k'a ma ko Bajo ɲɛmaaya ale mun ye directeur de programme o ye Sori I Traoré n'an bɔra hali bi an bɛ to Sikaso kaw b'an lamɛn Danbe fana sanfɛ Yaya Jurute ale ye radio Danbe ɲɛmaa ye Abubakar Sanogo Boutelisi foli bɛ lase a ma radio Baja FM ale bɛ Tugoto Mokhtar Cham ale ye promoteur ye an b'a n'a ka baarakɛlaw fo radio Badenya ale bɛ Manakɔrɔ ɲɛmaa ye Yakuba Marigo badabada foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ radio Benkola Abu ale bɛ Senu o ɲɛmaaba ye Musa Kɔnɛ numéro 2 badabada foli an b'a taa ni k'u sɛgɛrɛ Sigija FM 98.5 ale bɛ Kalana de o ɲɛmaa ye Umaru Kulubali Baru foli bɛ lase a ma an b'a Aïssata Kansa ye foli bɛ taa ni ka a fana sɛgɛrɛ nin waati na Kalana kɔnɔna la radio FM Jayikura ale fana bɛ Kayikaw b'an na sɔrɔ FM Jayikura o sanfɛ sigiɲɔgɔnko la mun ye an yɛrɛ balimakɛ ye mécanicien belebele ka bɔ mun ye koɲuman ni wɛrɛda kɔnɔna la yan Musa Ɲare Cɛjan an bɛ foli ta ni ka Cɛjan ni ka a sɛgɛrɛ mun ye foli ye Kadiatu Sanogo an b'a fana fo fo ka taa bila Daniya Traoré la ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo mun ye madame Kɔnɛ ka lagare n'o de ye Worikiya Kulubali Laurose an bɛ foli ta ni ka Worikiya ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara nin waati na i bɛ na ye k'a fɔ ko maliden caman ni sɔgɔlen ma anw na jamana fɛnɛ kɔ kan o waati kelen na autorité morale n'a bɛ Baba Adama Ture ko fɔ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Faransi kɔnɔna la o Faransi kelen kɔnɔna la Ramata Dunbiya badabada foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ hali bi Faransi Zumana Jakite an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ madame Jakite Safiatou Kamara badabada foli bɛ lase a ma Makan Diko ale bɛ anw lamɛn hali bi ka bɔ Faransi Alassane Fofana ale fana bɛ Faransi fo ka n'a bila mun ye ale jiginɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi Gafure Awa Tunkara a fana bɛ anw lamɛn Faransi n'an bɔra lamɛrikɛnw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko fulakɛ ale bɛ yen n'o de Amadu Jalo lada n'a furumuso Simista foli bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ dɔgɔnɔmuso de Layidu n'o bɛ Gafure Awa Gino kofɔ an bɛ foli ta ni k'a fana sɛgɛrɛ nin waati na New York ale kɔnɔna la madame Sumunu bɛ fo mun ye Mamadu Sumunu foli bɛ lase a fana ma mun ye Marusi Philadelphie Bali Traoré Amérique madame Sise Abi Washington ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo Modibo Ture Angola Samba Traoré mun ye Angola foli bɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma Genèvekaw fɛ yen n'o bɛ Sisi jamana kofɔ an balimakɛ bɛ n'o bɛ Musa Dambele foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ nin waati na fo Genève Abu n'an bɔra yen mun ye nin waati na ɲɛ bɛ mun ye i furumuso la bɔlɔlɔ o sanfɛla la n'o de ye jigisigi Alimaɲare a bɛ k'an lamɛn nin waati na ka bɔ mun ye Espagne o kɔnɔna la foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ Italikaw fɛ yen Sori Jalo ale bɛ yen Djibiri Ture ale bɛ yen Ibrahim Traoré ale fana bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo Abu n'an bɔra yen an bɛ na mun ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mamadu Umaru Ba Eli Diko ani kana bila Maliyaso la olu ba anw lamɛn Côte d'Ivoire maliden fɛn bɛ nin waati na Ivoirien fɛ an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Abu hali bi foli an bɛ taa n'a ye ko sabu kɛ maa kanuba o tɛ sɔn dɔ i la Fatumata Dambele an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Suisse k'a fɔ a ɲɛna ko a Dambele n'an bɔra Korotim Sidibe ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo Jara Seku Umar ale bɛ k'an lamɛn nin waati na ka bɔ Kolokani Cɛmabugu la an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Lomekaw fɛ yen mun ye Biso Sise an bɛ foli ta ni ka Bisu k'a sɛgɛrɛ Lome Las mun ye kamalen biɲɛkɛnɛ Lasi foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ nin waati na fo Kayiba Jabate an b'a fɔ kosɛbɛ o don Tijani Jawara Damagile ale b'a lamɛn ka bɔ mun ye Kɔngo kɔnɔna la an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Modibo Tambura foli bɛ lase a ma nin waati na Angolakaw fɛ yen an yɛrɛ tɛnɛmuso n'o bɛ tanti VIP kɔfɔ tanti Ajaratu Traoré Kalaban Kulubilenin kɔnɔna la an bɛ tanti VIP an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Basɛkinɛ Keyita a ye ka
ma shekne ni wati na me foli tani kana ka demaya ku bela jilen ku usegere Abu Safina Jara kuna foni akacha foni kacha sokobare na fuka fuko akacha ali biama ida konbolo ku sokole menura FM na bi kononto ani nani tomi mururu duru la sili obuke ka bomu jela ko ko mani wordala anga ne duru sira o de 76 33 43 03 ni wati na mu foli amba taninga adama tugulani ka segere sokora bugun kona la ambalma ke du ni beka mako damis foli be taninga asegere mu ye timini draman amba le fokor war ko fi Abu Safina Jara amma ini nega karafe fando de Yusuf Sugoye aka ferani dabalu ku sigi senga akati munumunu nayi kana kuna foni balanga na dale Sigatala na manya ka foko dugo ko ojabira makelenga danga otefuike ni wati na muye Jara sidiki ame fuleta ninga Jara ke ninga asegere Abu Safina ma amma abuluda amma ini karumo fe ko ka andemeni dugawuye Abu Safina Jara abena tani jona falila agelengala la itika duni ita asiga akuna fati seba fola munene be bona sogmara na o de so de Bamako wula dokoneke akumara no be Umar Angoy ba ko fo akuna la de janvier kalo klem ngani fly na ta irana sigatala munya anga jamana ananguna kokrai o sabge munya wuli ka jo bele o sigile mesinga munya parafrika sinchama o fe ke kerengala munya kemi shiba ko ta fara munya Senegal ko mambe nanga mako Usman Songo nunu konu ubenale Bamako kona la demeta ni ka anga jamana ni ka asegere Umar Angoy ba ako munya juma don temeni wuli ka jo bele o kera anga jamana o kona la wuli ka jo munama dugu jiamala mari do ne bora ina fo dagono ni ka demeni demeta nungu maraba ku aklinata nungu o segere o stratigalla ali bi wuli ka jo kele mesina koy kanyashi munye sida oma na be shuwa to enkofo yengani ajuga muntani kanyashi anga jamana ima munye wuli ka jo be sina farafna fanta nani bala jile fe anga jamana absega demeto komuna o stratigalla ko munye jambe kalo klem ngani flana tay munye malidon farafna don ma chama nina boyo kika dusumakashi ninga ira kanyashi munye sida oma ka tabulin uma o stratigalla anga jekulu bele mba en fait mali kona la nanka mamu fe mayira wole debo sur le rempart akoko wole be bla mal dem bela jile uma o stratigalla ko munye mamu be nalete ma dugulen jamana bi no be kemi shiba ko fo wata fara munye wala fo ko Usman Songo ka sigata la munye jamais kalo klem ngani fla ko fanna no shele jamana konna ula fatiga ba fola ako munye jamais kalo klem ngo ane fla abu munye Bamako sigata la ananguna ko kura kuyi o sabuga munye deme abina taninga anwa jamana marabaw o flen ye aklina munata ninka ataku kusegere ako nega yata ani nani wati ani nimbe mali dem bela jilefe jefara musoka dem sen fara makoroka ali ya famake banabato ko koy ko bela jilenka wuli ni do ninku ka dusumakashi ninga ira kuraye kanyashi muye sida o moma fatili baka fola ako munye mouvement ira wule de sur le rempart na nyema baye adama jarani beka mako bel servo ako ko muye wuli ka jobe sina koy kemi sheba ko ta fara muye Usman Songo ka ale musongo keleme ka makisale ninga abali sunama bi ko sigata la ko songo ko abena anga jamana o konna ula fatike baka fola no de Umar Angoy baye ako munye adama jara bel servo aka korfola ako nunum bala delenga na gunte dore ko sida we shubaya muta jamfa jugu muta ninga anga jamana ka sigere ye sanction muta sanction na te sala ira konna la nunum bala delen na kunyo odi ninga dago shike ka nyashi munye shida o ma ko ni uma fatike baka fola ako munye adama jara bel servo ako wole be bla mali dem bala dilema anga ke misaliye ko sab game domine na foko bi farafna ka nyeta farafna ka yiwa o sogole me anga jamana la koy o munye farafna bala dile nya wale me ni watina anga jamana no be ba mali ba okofo farafna ka yiwa farafna ka nyeta o sigata la ko abeda me anga jamana ko na la koy ina fo anga jamana premier ministre no be docteur Shugel ko kala maika ko fo ale babu mun ke wati temunu na ka teme ale ya ka foko mali don ka don ka foko mali don wulle ne koy ko mali don ko ne anti na ambro jigin tuka shida fatike ba ka fola ako munye ami domna ina foko bi farafna bela jele ne jigi dalembe anga jamana okwa o strategy la anga wuli ka jone dabalu ko ni sigi senga munye farafna akana ka jigi ware farafna bela jele oma o strategy la ko ni nembe mali dem bela jele fe Abu Safina Jarani mamma bi gele akoku sigata la munye shini ere etsugo oku o strategy la ko ayira ka foko ni wati la wanuna na manya ka foko sanction ko otara anga jamana kan sida mo fe a sanction akeleme korolo fele koy jamana damado ni na ina fo wagadugu no be burtna ka ko fo o sabga mu yakuna fo no sorla ka ira ka foko kunu o mani fin chaman dem fana de bora burtna sida o ka la sigisho mu no be wagadugu ko fe atu ka
Makashi ninko ira sisida o manunu uma ko kuna foni ko asola kunu o bolon ko fe ibe na ka foko ali nantara munye nanga daw fe nanga daf ana wakirki man fik no be gol ko fo ni tara ulu fe ibe na ka foko alu fene wuli ka joke koy ni wati laba nunna ka nyashi munyo ka frontière ma ko frontière ko feranda wali bala jerenga ko akadaile ka fola ako mali dew wati de sirasa anga nambulo jigine anga ntanga nyetaye ko sabga maoma ni ye nanzala kala ni go dabo ni signi ko mami fayi refa una fani flani anya sama ka bo somrena mu ye soir de bamako ale konala Omar Angoiba donake ale kan glatiye Abu Samna jara ibunya obala bidi kadu ko fo ni ye soir de bamako ni ale bla lendi pana ka keni aka bi boli men daga do me bona ye Musa Bilali Sidibe ale ka fasir dongo yi Musa Bilali akumana ko yi ka do ka fo kele a mewo me ka do ka fo ko abita labasi ka fo la ba do ka fo Mali ani sira o che ka do ka fo haka jama bi se ka fo ko ni bela jele be ka jisma doni nge ko ji la sababu ke bela jele me akalama ka fo sanction mi ni abira anga jamani nga ni akra kabini janvier kalo clé kono do 2022 na ka do ka fo subato nyemo ta se union économique monétaire ouest africaine ni bela jele ko amako iumwa lu ni sira o kelngoro ko ku bolo di nyama be mi metalke anga Mali jamani na ka do ka fo ka sanction bele bi anga jamani nga sababu te dore de ka fo ko transition ni oye marabawe unu ni olube ka jamani marabi olube ka kwafo no doy asimi guitaye tabla shokel ko kala maigala chronogramme mi ni yo labe ka do ka fo wati mi ni upinyo o labe sabati unu nasika election préparer ka beni oye bina fo ka fo seda o jome anyitaro bina fo union européenne ka do ka fo ka se union monétaire ouest africaine oye bina fo u jome chronogramme na walma chronogramme ngoni kara penye mi ni ama ukungolo mine koy de sababu ka do ka fo ukoni ya yira ka fo mi metalike sanctiona ka do ka fo ko una abere una tindi musume wa abere fara ibado ka fo kabini janvier kalo clé konondo c'est pour bima sanction ka do ka fo ko asebenda ime de sababu ka do ka fo ame wati na ko me bi mi metalike sedaula ka tabla union économique monétaire ouest africaine nangwa mako iomwa ka do ka fo ka se hala anga jamani nyama ma abela dele be ka jisma don ngay kol jilo da ka do ka fo ni kele na damene na da banda wulu kele ro we akana damene de ina fo da ya fo togmina jamani munu ni olu be seda wo chala a caman be bi ka do ka fo sanction ko akololo seme bela jelema ka do ka fo o jamani caman ne be munu ni olu ye seda wo dugu ye caman ga jamani kono de keme ka wuli ka jo ka boloda mi me talike frontière la abisika daile togmina ka do ka fo sanction bi me an munu nyere ka no ye mali don ye chendo halni ayasro a toro doni me anga ga bina fo ka fo seda wo jamanu ka toro bi nyinga bunyani an dawe da ka do ka fo ame watim ne go me bi seda wo nyemo kon ya yira ka fo ko mi wole ko ko la porte est ouverte sika fo ko ni ko adala le saka ani wati bela jere na Mali nyemo fe ka do ka fo mi me talika Mali nyemo fo na lu fo na ya yira ka fo ko sika fo ko odala me uni nywanje ko nga mi me talika ni jere je ko flala mi nye Mali nyemo yi ka ta se seda o moma jikele bela jere kama ko jalagu ko o kene dala me ko sika fo dala me ka sika fo ma shikele nde mi ni o keme ka sira damene ko ka fo la ka do ka fo atimi guita no ye jamani a transition nyema ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO bɛ ka waleya min ta ka jamana in sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO a tɛ Mali ka hɛrɛ fɛ a tɛ malidenw ka hɛrɛ fɛ n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi tɔɔrɔ min bɛ jamana in kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ka tila ka sanction wɛrɛ ta ka bila anw kan i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO olu bɛ se k'a jate k'a fɔ CEDEAO ye fɛn ye bi min ni terrorisiw ye min da anw kan k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO ani terrorisiw k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ jɛrɛ jɛkulu la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka gosi bɛrɛ kelen na parce que b'a ka fɔ la Dr Shokeli Kukola Mayiga a fana ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ denw tɛmɛnenw na n'a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ye CEDEAO ta k'a lajɛ CEDEAO kɛlɛ filɛ ka waleya min ta ka olu sɛgɛrɛ nin ye ko a mɛn o mɛn a ye k'a dɔn k'a fɔ ko sigikafɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye damu ye sigikafɔ ko a ka kan a ka kɛ olu ni CEDEAO cɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ Mali k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO jɛrɛ jɛkulu tɔn dɔ ye Mali ye wa i k'a dɔn k'a fɔ Mali a bɔtɔ tɛ CEDEAO la bi an bɔtɔ tɛ a la sini nka a kɔni ma kɛ cogo o cogo k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don gɛlɛya bɛ yen bi
bi ga do na tawla ka do ka foko mali koni ka do ka fo abota te sedawla do na tawla wa ko be fo ga be ka do ka fo ona sabati ani nyanjere tiba ka fola ni oye Musa Sidibe be koni ayajira ka foko Algérie ka do ka foko Algérie comme keme ka dale Algérie keme ka dale sira bela jele ka Algérie bela jele me akalama ka fo kabini gola damne na onga jamani ngono Algérie aye joro chama ba pe mi be wole ko accord de paix et de la défense walma paix et réconciliation ni au accord techno blacker ou la Algérie ka do ka fo Algérie ka uye wuli ka jo uya sebeke ma wati mna ko mi sisa wala min damne ne flenye ma wati mna ko mi bi ko Algérie keme ka wuli ka jo boloda haka ja Algérie yere bisika wole bi ko médiateur ka do ka fo olu be ka fereni dabali bela jere tige wala misika no ka to mina ame wati mna ko mi bi a triple ni nye mimbo ene pana ko ne ka do ka fo Musa Bilal Sidibe Musa Bilal Sidibe fuli obetani ka segere ni wati lebon ko na kibara ya ira ka fo ko Algérie ko na manya ka fo ko négociation ko ni ko obeke munye awni silo maw nyongo chala ko ferani dabali ka ke ale daka do ala ko sabke ale ba ku chamanye do akuma ko chamanye do Abu Safna jara nyeme amata dogo ta don ma te de bi folo ma khoro la mun nana na ma yes mun nana na bi folo ka dina ma jawa ni wati na muye Aissata Tungara ni bela jelo kama ko sisi ni betani ga Aissata Tungara ni ka asegere Abu l'Express de Bamako ne ba ale samaka gerena Musa jara gani akumara ako kanyashi munye sida mauka shubaya ima kanyashi uka sanction maka ata anga jamana ka asegere ko sigata la ko soni munye fenjugu ba ka fanga ko abed dafri pew no be Alassane Dramane Ouattara ko fo ko fenjugu abed dafri sigata la ko soni abayira yini fanga dafri sira ka chane Masa jalaki bali ay mate bla jamana jugala sa Masa jalaki bali ti sunu ade mate bla mali jugala na la ti feno yirila o tsika keo Masa jalaki bali ti sunu ate sunu ade anya ba bela jina ale de be munye menemene ni adabri sira ka cha kosobe masai ne be menemene ni afima ka abulto e farafin koro su du reclama fe masai ne bai kosobe bela jele ngani adoni no adoni teme munye kanyashi oma ko sigata la ko munye Alassane Dramane Ouattara ayra be domna na fogo bi abe farati dangu o konna o la koy fatirga ba munye Musa Jaray ako ina foko munye wala foko opposant be nanga ma Ousmane Sonko no de fina ale konte ma dugule munye wala fawla kerenga la munye Macky Sall ale ya ira ka foko munye sido manunu sigata la ko francika la ke o de koy munye francika na mino ko o ledo kerenga la mumbe binanka mako Alassane Dramane Ouattara Alassane Dramane Ouattara ibe na ka foko gela fle ka ngo jamana soro ko siga fo tala ko abela jelen kumajuye ko Alassane Dramane Ouattara alide nodu fatirga ba ka fola ako munye Alassane Dramane Ouattara ko nyingale ka ayela la aba fo fanga jumene ma ko fanga jumene be saria o konnala aba fo gouvernement jumene wa ko gouvernement ko obe saria konnala ba ko nyefo anyana ko fo sabge ale Alassane Dramane Ouattara afle fanga munabi no ba ka troisième mandat no bo okofo Abu Safna Ibn Aika foko munye Côte Ivoirien fait ayolu ka condition ninga sebe ko yelema ka ke asagoy ali na be tagama buna dama don shude kan ko fo troisième mandat ko kata ka kalfa alema e Alassane Dramane Ouattara e munyo ke e na foko munye bina fanga ko fo ayina wa fanga muno be sadia ko nala e na se ka fenye fo ayina blewa chokoroba jugu adoge ale do de chokoroba jugu ya fo aywa nya fanga chokoroba jugu odo ado ale do de odo chokoroba jugu do amaja kosobe odo fasirke baga fola ako wati muna ne gele ko aba anga jamana oka o kuma gele nunu meka wati muna seda wo nya kun tugle no wa munye wati muna terror sube do anka seda wo ye ferani dabale jumane ke mu sega onko shiga bo terror suma ali wati muna munye fanga kora muno kuma feya no dafri la pew no be Elaji Ibrahim Boubacar Keita ko fo wati muna oka fanga na ajengna ko seda wo mo kuma fan jumena fasirke baga ako ami domina kompi na manya ka foko munye siro mau uyeshu baya ni tani ka ngo jamana ko ni ka asgere e ko sigata la ko akololo ko abesunga yelema uyira kan koy munye Alassane Dramane Ouattara alle munye teren ngule franciga chide ale fana be chide ko ja ko chi ko ja ko tenten munye siro jamana nyama ka ubesaka franciga bara o keto muna fatika baka fola ako kanga sigan ko doni kabi munye laji furama fanga o dafila uti kalo kleta ani sheki sam bafla ani sam muga ibe
na k'a fɔ ko ni maa bi ka Alassane Dramane Ouattara k'a tɔɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko ye an ka colonel ninnu ye olu minnu nana fanga ni ka a jaso a donni kama mun ye Alassane Dramane Ouattara a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sen kan CEDEAO maaw k'u ka wulikajɔ kɛ ka sanction ta ka ɲɛsin an ka jamana in ma ko diyagoya ni fin ko Laji Burama ko ka segin ka na fanga la Abu Safina Jara Fatirikeba ka fɔ la a ko sigi mun n'o kɛra janvier kalo tile 9 tɛmɛnen n'u ye sanction belebele ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ yan'o cɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Alassane Dramane Ouattara a ye dunu gosi ka bala gosi ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sen kan ko mun ye sanction o bɛ ta ka an ka jamana k'a sɛgɛrɛ kabi i bɛ ka fanga a bɛ bi doni o kama a y'a fɔ a ma kɛ a kɛra kosɛbɛ a y'a fɔ cogo min a y'a kɛ ten kosɛbɛ Fatirikeba ka fɔ la Alassane Dramane Ouattara waati mun na mun ye surasi ninnu nana fanga ta a kumara tuguni koyi a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛw de bɛ wuli CEDEAO bɛ kɛlɛkɛcɛw wuli ka na an ka colonel ninnu k'u diyagoya sama ka bɔ mun ye fanga o kɔnɔ la i n'a fɔ mun ye Faransi ye kɛlɛkɛcɛw wuli cogo min na ka taa mun ye Laurent Gbagbo k'o diyagoya sama ka bɔ fanga la ni ka na ale Alassane sigi fanga kunna ko mun ye CEDEAO maaw k'u kan o baara o de kɛ Fatirikeba ka fɔ la a ko kabi gɛlɛya in daminɛna an ka jamana kɔnɔna la kabi fanga in dafirila mun ye président mun bɛ yen n'o kɛlen bɛ malidenw kɔni n'a kɛlen bɛ ka juguya ŋaniya juguya yɛrɛ ta ka ni jamana in sɛgɛrɛ maa wɛrɛ tɛ ko Alassane Dramane Ouattara ko ale don Fatirikeba ka fɔ la a ko hali ɲɛ bɛ Macky Sall mun na waatiw tɛmɛnenw na Macky Sall y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko mun ye sanction ko a man ka ta ka jamana in ka sɛgɛrɛ koyi nka mun ye janvier kalo tile 9 ale Macky Sall kelen ale fana y'i yɛrɛ sɔrɔ mun ye Ghana fɛ yen n'o bɛ Accra jamana kɔfɔ u ye mun ye forontomugu k'o suura ale fana da kɔnɔ ale dabara ni ko o yɛlɛmana Fatirikeba ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye Alassane Dramane Ouattara diɲɛ ma don o don a b'i n'a fɔ ko mun ye fɛn kalaman ko de b'a kɔnɔ k'o sabu kɛ a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a filɛ fanga min na nin ye fanga in a ma sigi sariya kɔnɔna la dɛ a ma sigi sariya kɔnɔna la cogoya si la a jɛɲɔgɔnkɔrɔ min bɛ yen n'o ye Alpha Condé o ka fanga dafirila cogo min na a b'o o kɔni kalama koyi k'o sabu kɛ mun ye constitution ye o fana y'a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma Fatirikeba ka fɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Abu Safina Jara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye Alassane Dramane Ouattara a yɛrɛ kɔni kɔnɔ mɔlen de bi kosɛbɛ kosɛbɛ ko siga t'a la don n'a nataw la Ala ka fara a yɛrɛ kan koyi ko n'o tɛ ko a yɛrɛ b'a sigi cogo o dɔn Fatirikeba ka fɔ la mun ye Alassane Dramane Ouattara nin waati laban ninnu na a kuma mun ye Gabonkaw fɛ yen a y'i da kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma koyi Gabonkaw fɛ yen n'o bɛ Libreville kɔfɔ mun ye Alassane Dramane Ouattara a y'a jira k'a fɔ ko ɲankili mun n'o talen filɛ ka an ka jamana k'o sɛgɛrɛ n'a bɛ ba Maliba o kɔfɔ ko ɲankili ko CEDEAO y'a sigi sen kan nin walasa k'u yɛrɛ lafasa kosɛbɛ Alassane Dramane Ouattara nin kɔrɔfɔ in ko a bɔra a yɛrɛ da kɔnɔ a yɛrɛ danganiyalen don k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ye ɲankili mun ta ka jamana in ka sɛgɛrɛ ko a giriyalen don kosɛbɛ koyi Fatirikeba ka fɔ la mun ye Alassane Dramane Ouattara hali bi min ye Librevillekaw fɛ yen a ko gɛlɛya in ko a kɛlen bɛ sababu ye ka don Sénégalikaw fɛ yen bi ko hali a kɛlen bɛ sababu ye mun ye olu Côte d'Ivoire ka denw ko a donnen don olu yɛrɛ fɛ yen nka fɛn ni mun bɛ yen ni Alassane Dramane Ouattara a m'i da don o tɔgɔ la k'o sabu kɛ mun ye sanction minnu filɛ k'a ta ka jamana in sɛgɛrɛ sanction a tɛ mun ye CEDEAO sariya sɛbɛn foyi kɔnɔ wa mun ye UEMOA a t'a sariya foyi sɛbɛn kɔnɔna la wa siga tɛ fɛn mun na Alassane Dramane Ouattara a k'a sigi n'a ye k'a fɔ k'a ye gɛlɛya mun ta ni ka jamana in sɛgɛrɛ a kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ wa a kɔlɔlɔ a bɛ ka jigin nin waati na mun ye wɔlɔfɔw kan a kɔlɔlɔ a bɛ ka jigin bi an bɛ don min na comme bi Ivoirien denw kan o siratigɛ de la mun ye Alassane Dramane Ouattara k'a k'a sigi n'a ye ko sɔɔni fanga jugu ko a bɛ dafiri a bɛ dafiri o kaɲi siga t'a la dɛ n y'o fɔ fanga dafiri tɔgɔ ka ca dɛ sɔɔni Masa Jalakibali tɛ suma dɛ anw y'o de fɔ embargo Masa Jalakibali tɛ suma cɛ min na mun f'i ɲɛna CEDEAO jamana o jamana bɛ CEDEAO kɔnɔna la a si tɛ se ka embargo kɛ ɲɔgɔn olu tɛ se ka ko wɛrɛ kɛ fɔ embargo kɔni a tɛ se ka ɲa a b'an bila a bɛ tɔɔrɔ wɔlɔfɔw wulila kunun u ye sira bɛɛ tigɛ u kɛra o ma kɛ tasuma don fɛnw na dɔrɔn o ma kɛ kunu wa i ɲɛ bɛ nin ko sugu na i y'i farati i taatɔ don dɛ i bɛ taa o walahi i bɛ taa bi man ko dɛ mun ye u filɛ ka sanction mun ta k'anw sɛgɛrɛ nin ye tan walahi ne kalo 2 gansan Macky Sall b'i yɛrɛ ɲini kalo 2 ka jan kalo 2 walahi Alassane b'i yɛrɛ ɲini dɔgɔkun kelen dɔgɔkun 2 ye an bɛ taa kalo in vori kuma o kuma n bɛna min f'i ye n'i farati ka fanga bɛ taa da fɛ a bɛ taa da fɛ o c'est clair ça a bɛ taa da fɛ siga foyi t'a la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ l'Express de Bamako ale kɔnɔna la Musa Jara ale ye kalimkalatigi Abu Safina Jara i bonya o b'a la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko a mɛn o mɛn fɛn min bɛ tali kɛ dɛgɛ la o sisi bɛ bɔ karatɔ da a bɛ bɔ a da dɛ kuma nouveau réveil mais nouveau réveil m'a ta dɛ k'a dɔn k'a fɔ nouveau réveil nin ye fasiri jɛkulu nin ye u ka sɛbɛn ye u kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ka kɛ ni anw ka Mali gɛlɛya in ye ko CEDEAO yali CEDEAO bɛ jamana kɔnɔdenw contre de la wa walima CEDEAO sigikun ye jamana kɔnɔdenw ta ye u yɛrɛ don u yɛrɛ ka syndicat jɛkulu don awɔ
abu ira la fasadi ulu ira koni u tokoroba jugu munuma konna la ulu ira la fasadi u ira ka la fasadi tonu abana sinon jamana kotere a jamana kote magsali flaka ni mungani alasani flaka ni mungani ani muye Niger basum u flaka ni mungani nana ado akufo u fema flaka ni mungani u tuka jamana don kore jamana kore don tu kore ni u ira ka aklina di farafina français aklina jugu mun ko tintu uka u be ka bara de ke français mun ni Afrique konna la c'est à dire que français ka intérêt mana na olu boro ta folo farafina ka intérêt olu mako foto la odra na do koy le nouveau réveil kon ya yɛrɛ k'a fɔ ko kɛɲɛ ni Mali gwɛlɛya ye CEDEAO kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka nin sanction ba ninnu ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ farafinaden bɛɛ lajɛlen a ka ja farafina dugu bɛɛ lajɛlen a ye k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔngoyalen bɛ bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔlen bɛ o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka farafinakaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko nin CEDEAO tɔ min filɛ nin ye yali a sigikun ye jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ nɔfɛla ye wa walima a sigikun ye présidentw ka se ka u ka dictat n'o y'u ka fanga u ka kolon fisigi walima u ka se k'u ta ka jamana kɔnɔdenw de sɛgɛrɛ wa ko kɔrɔmasiri dɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ u ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan sanction min ni a talen filɛ nin ye CEDEAO fɛ ka anw ka Mali faamaw k'u sɛgɛrɛ a ka ja ka malidenw k'olu sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kun tɛ dɔwɛrɛ CEDEAO yɛrɛ ka fɔ la dɛ maa minnu ni olu bɛ anw ka fanga kunna ko olu ye fanga ye minnu ni u ma lakodɔn walima maaw dɔw minnu ni légitimité tɛ u la k'a dɔn k'a fɔ fanga dɔ min ni a tɛ sariya kɔnɔ Batiriba ka fɔ la k'o de kɛ mɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɛlen filɛ ka sanction ta ka sanction ta sanction min ni a bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw n'a ka ja ha ka ja n'a ka di ye a fɔ ko malidenw farafinaden bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ nin ye gwɛlɛya ye bɛɛ wulilen don a ta mɛ ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ min ni a ta mɛ ka farafinaden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali kɔni o tɔ min o n'a kɛ koyi k'a dɔn k'a fɔ ko nin CEDEAO min filɛ nin ye yali u sigikun ye jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ye wa u sigikun ye farafina tilebinfɛ bolo ka tɔɔrɔ ye wa walima u sigikun ye u ka tɔɔrɔ ye wa walima u sigikun ye anw ka hɛrɛ de ye o de sababu la ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin CEDEAO in dabɔn tɛ foyi kama u bɛ se k'u yɛrɛ lafasa cogo min na CEDEAO in ko a dabɔn tɛ foyi kama présidents bɛ se ka to fanga la cogo min na CEDEAO in ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati bɛɛ lajɛlen na CEDEAO kɔni ko u bɛ k'u yɛrɛ dama de lafasa walima i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i ye kɔrɔfɔ min fɔ CEDEAO kɔnɔna na jamanaw bɛ yen walima CEDEAO kɔnɔna na présidents bɛ yen minnu ni olu bɛ légitimité kɔnɔ minnu bɛ yen ni u tɛ fanga kɔnɔ fanga min ni a jagoya ko u sigilen bɛ jagoya wa i ka haka ja k'a fɔ ko jamana a sariya sun i k'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ président la jamana in kɔnɔ bi diɲɛ kɔnɔ bi farafina kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u y'a bɛɛ lajɛlen sɔsɔ k'u sigi kolo kan hali bi ko olu bɛ o fanga kolo kan k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ ma kɛ o la sanction ma ta ka olu jamanaw sɛgɛrɛ sanction ma ta k'o présidentw sɛgɛrɛ parce que ne b'a fɔ la anw ka maliden minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye wulikajɔ boloda k'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'a dafiri k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni sigilen bɛ u ka jamana kunna min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka ɲɛda kura di u ka jamana ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction bɛ ta ka maa sɛgɛrɛ maa minnu kɛra sababu ye fɔlɔ la k'a dɔn k'a fɔ ka fanga k'a dafiri walima maa minnu kɛra sababu ye k'u ka jamana constitution k'a sɔsɔ k'u sigi fanga ka jagoya la k'a dɔn k'a fɔ ko sanction de kan ka ta ka olu fɔlɔ sɛgɛrɛ nka n'a ma ɲɛ o kɔ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ k'u ka jamana k'a labaara fɔlɔ k'a fɔ gɛlɛya min bɛ u ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ lakanabaliya la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ fanga yɛrɛ a marako juguya k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ u ka jamana kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka ladamu sɔrɔ cogo min na maa minnu bɛ fɛ ka olu furakɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction bɛ taa ko sanction man ka ta olu kama dɛ o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali tɔ min kɔni bɛ yen a bɛ CEDEAO sigikun ye jamana kɔnɔdenw ye wa a sigikun ye farafinnakan ye wa a sigikun ye yalasa ka se ka gɛlɛya ta ka jamana kɔnɔdenw de sɛgɛrɛ wa k'o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ min ni a talen filɛ ka malidenw sɛgɛrɛ farafina bɛɛ lajɛlen kuma k'a dɔn koyi i k'a dɔn k'a fɔ farafinaden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ Afrique de l'Ouest kɔfɛ hali ka ja farafina a bolofara wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye Afrique orientale ye minnu ni olu bɛ wele ko Afrique de l'Ouest Afrique tilebinfɛ bolo a baɲɛfafɛ bolo a kɔrɔfɛ bolo a kɛɲɛkafɛ bolo ninnu bɛɛ lajɛlen ko u dusu ma tɔɔrɔlen bɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɛlen filɛ ka jɛrɛjɛkulu CEDEAO kɛlen filɛ ka sɛgɛn min ta ka Mali sɛgɛrɛ CEDEAO kɛlen filɛ ka tɔɔrɔ min ta ka Mali sɛgɛrɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ labɛn la dɛ i n'a fɔ i ye min fɔ
k'u bɛ labɛn la k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen na jɛ ka fara Mali kan ka nin gɛlɛya in k'a kɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi kɛlɛ tɔɔrɔ min ni a talen filɛ ka Mali sɛgɛrɛ ko an k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ Mali ko ye dɛ farafinna ko de don o tuma ɲɛmaa minnu bɛ yen ni u bɛ CEDEAO cogoya la n'u b'a fɛ ka Mali don dingɛ kɔnɔ ko Mali dɔrɔn don ta tɛ dingɛ kɔnɔ dɛ k'u b'a fɛ ka farafinna bɛɛ lajɛlen de dɔ tɔɔrɔ a bɛɛ Patrik filɛ nin ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ i bonya b'a la nouveau réveil foli a bɛ taa ni ka a baarakɛlaw n'u k'u sɛgɛrɛ Abu Safina Jara mun ye kunnafoni alibi an bɛ tɛmɛ n'a ye indépendant ne ba ale sama ka gɛrɛnna a bɛɛ n'a ta mun ye dɛgɛ a sisi a bɛ bɔ karatɔ o da a ko mun ye économiste bɛ yen n'an k'a ma Etienne Fagaba Sissogo Etienne Fagaba Sissogo siga t'a la ko a kɔni su mana de dépôt o taara ka di a kan nin waati in na a bɛ kaso bonba a b'o kɔnɔna la awɔ mun kɛ Etienne Fagaba Sissogo a bɛ kaso la a taara cɛn taara cɛn taara Fatirikeba ka fɔ la a ko kibaruyaw sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko mun ye dimanche tɛmɛnen ko mun ye parquet du tribunal de la commune 4 ale ka yamaruya o kɔnɔ la mun ye polisilakaw kɔni u taara tɛgɛ ta ka da mun ye Etienne Fagaba Sissogo kan a ka denbaya o kɔnɔna o la nka kunu a jira k'a fɔ ko mun ye mandat de dépôt o taara ka da mun ye Etienne Fagaba Sissogo o kan a sigiyɔrɔ o taara bɛn mun ye kasobonba o kɔnɔna o la Fatirikeba ka fɔ la a ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko mun ye a ka kiiri o baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bolo dalen don ka bɛn mun ye avril kalo tile 13 o nata o ma nka mun ye ɲininkali mun bɛ kɛ fɛn jumɛn de ye mun ye Etienne Fagaga mun kɛra sababu ye ka taa n'a ye kasobonba o kɔnɔna la Fatirikeba ka fɔ la a ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko mun ye Etienne Fagaba Sissogo jalaki mun binnen don k'a ta k'a sɛgɛrɛ o de ye jalaki mun ye ko a ye kunnafoni dɔw kɔni di kunnafoni minnu bɛ yen ni kunnafoni jɛlenw tɛ kunnafoni minnu na a bɛ kɛ sababu ye ni ka maaninfinw k'u hakili k'o ɲagami mun ye bɔlɔlɔ o sira o fɛ o bɔlen kɔfɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a tun bɛ ka kunnafoni dɔw kɔni fana k'u sɛlɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka na anw ka diinɛw ani siyaw ni k'olu ko kɔni ni k'u sɛbɛkɔrɔ ɲaami k'u to ɲɔgɔn na kosɛbɛ o bɔlen bɛ yen kɔfɛ fɛn mun yɛrɛ bɛ yen fo usage de faux diplôme universitaire a mun ye université diplôme ye o to o ko maana bɔ wa k'o bɛɛ lajɛlen diplôme faux n'a bɛ fɔ diplôme ko fɔ o jalakiw binnen don mun ye Etienne Fagaba Sissogo kan Abu Safina Jara ni jalaki fɛn fɛn filɛ nin ye n'a dator'i la ni jalaki minnu filɛ nin ye faux usage de faux ne ni kelen o kelen na kunda o ma nɔgɔ dɛ trouble à l'ordre public nin tubabu kan ka girin dɛ trouble à l'ordre public faux usage de faux nka escroquerie ma da kan dɛ ayi o t'a kan o fana ka o b'a suɲɛ n'o dala kan i ka ka jugu n'a tɔ bɛɛ de ka jugu n'a bɛɛ le mot la kosɛbɛ escroquerie faux usage de faux parce que a caman na o mot in mi a tɔ accompagner quoi n'o dar'i kan i bɛ jɔ mun ye fanga bon n t'a dɔn maa fa kiiri bon de la escroquerie faux usage de faux an ka hali faux usage de faux a fana ka jugu dɛ kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ ye ko juguma yɔrɔ yɛrɛ diinɛ ko mun fila la de ta ani mun ye taabolo ko mun fila siya ko mun fila la o de ko yɛrɛ juguma ye dabila o de ko yɛrɛ juguma ye non siya ko ni taabolo ko ninnu u ka bɛɛ to yen bɛɛ ka t'i ka sira fɛ kosɛbɛ point final kosɛbɛ o de ye ko in yɛrɛ alors c'est un pays laïque là a banna alors bɛna k'i bɛna ala ka fara ayiwa Fatiri filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant o kɔnɔ la Abu Safina Jara i bonya o b'a la ayiwa bɛɛ kɛra k'a fɔ indépendant n'i y'ale bila le soir de Bamako ne b'ale ta soir de Bamako ka kɛ ni a ka bi bɔli ye Laya Jara Laya Ja ale ka sɛbɛn don Laya Ja ko k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a talen filɛ ka Mali sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi MINUSMA k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan bi MINUSMA ka avion minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya in kɔni kɛ bɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen birimɛ a kɔnɔ kan a banna u bɛ biri kɔnɔ ka kɛ bɛɛ lajɛlen birimu kɔnɔ o sabu olu ka MINUSMA éliko ninnu olu de bɛ mun ye kuma dɔw ta ka bɔ n'u y'an fɛ yan ka taa n'u ye Sénégali u bɛ dɔw ta ka bɔ n'u y'an fɛ yan ka taa n'u ye Côte d'Ivoire o bɛɛ de bɛ gulon a bɛɛ de bɛ kɛ tiɲɛ parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko kabakoba dabalibanko k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA olu minnu ni olu bɛ jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a talen filɛ ka Mali k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni a bɛ wele ko sanction ko juma don k'a dɔn k'a fɔ juma tɛmɛnen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA avion na avion minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko aéronef k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɔni bɛ taa ka segin kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali jamana a ka jan ani sous région jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ UEMOA jamanaw ka taa bila CEDEAO
jamanu kan ay ka do afako MINUSMA ka avion ngoni wati bela jelena bi taka se ke ni yoro ni nyanje parce que ba fola ka do ka fa sanction na amanya ka fako atara wa ta abire mana takaba ka do ka fo akanga bi yoro bela jelena ka do ka fo mi metalige ulu fana ka avion na ka do ka fo avion mabo avion na amanya ka fako abi pangaba ka do ka fo avion do khoni do ali ni adwa fara bonya ka avion dodo ma surasi tate surasi côté dorete haka ja hali o MINUSMA mi nyere ploye na manya ka foko avion bu bolo ni aya tro ubu ka barala bara mi ni ube ka ke mali yere akanu kama ube ka bara wuli ka jo bela jele ke kosobe ka do ka fo mali kama ka do ka fo haka ja ala naje fle mi se ka biri fle ngono tromna ka keni MINUSMA ta fandela ga ka do ka fo ote otola ka do ka fo MINUSMA bela jele me akalama ka fo funa ube bara mi na anbe jamani ngono hali na ya tro ukacha anve ga ka do ka fo bela jele me akalama an mo be nimisi wasa bara mi na MINUSMA ate okuno de ofuma na manya ka fo ko sanction talime mali kama ka do ka fo haka ja MINUSMA avion vola ku bela jele fana na sozoro folo de sababu la ka do ka fo MINUSMA avion bela jele ajome bela jele me akalama ka fo ko MINUSMA avion ka do ka fo olubi taka segi kay ka do ka fo mali ani region chamanche kerenganya na mali ani sous region jamanu ni nyanje mai ka do ka fo seda o jamani munun be ni olu MINUSMA avion be taka segi ko orola mai ka do ka fo ni wati ne ka do ka fo ko toro ka do ka fo ko abe o jamani kono deuna ka sabab ke ka do ka fo ma chama de be jamani sous region jamanu kono munun ni olu be do MINUSMA avion goro kanu ka chi nyene bo mali la ka segi ka do ka fo ko olu bela jele ame wati ne ko me bi olu bela jele ko bloquer le me ko ka ta fo nouvelle ordre ni osira parce que ba fola ko hakili jigido ko ni ya takalaje MINUSMA chede munu ni olube an ve jamani ngono ay kado ka foko uka changu sobe ko abita se fo ma batan ani sabama kado ka foko 13289 militaires nous debe en ver kado ka fo uka si uka police ma bakele ani ma keme konodoni ani muwa kado ka fo obe MINUSMA twala police la ko fe kado ka fo nunu bela jele me malla ngana manya ka foko sanction ko atara kado ka fo akaka a sanction aka bela jele secret sanction kanka appliquer fa bela jele fe ma MINUSMA avion mabo avion ayi ashika na yeka mali dugukolo ka chechi ble ki ka do ka fo ame watim na ko mi bi ako akeme kono gwa MINUSMA ka sengora ka sabal ka do ka fo uka avion bela jele brime akono ka adir blani ni mi boy ka do ka fo fe mi metal ke soir de Bamako la ya jara alika sebene soir de Bamako ma foli obetani ku usegere albia mayira kanu bola ku sogole menura FM la bi kononto ani nani tomi murmuru duru la sili obeka ka bojela ko di ko mani woredala téléphone 76 33 43 03 Abu Safna Jara Ali bi soir de Bamako ma asama kuraye ka gerena Omar Angoyiba dogonake akwale no kuraye ay Yusuf Konate ale kumale odo Abu Safna Jara ngi mango munye farafna be munye surasite surasi munno olu jole no ka anwa kelekela bo munye farafna be ka foko dusukolo be surasi kun ka teme on taw kan Abu Safna Jara wuya odo nga munye ni koko de perna basa obedo afe sigatala ni wati laban nun konna ayira ka foko munye anwa lakana baw u koni wulle no ku dogoy ku te jigin so abada fo bamanji kele ka ban pew o siratigɛ la ko mun ye Yusufu Konate akumara a ko mun ye terrorisu u kun kɛlen bɛ ka t'u ɲaga da dugu dɔ la dugu mun n'an k'a ma ko Mizonso n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ mun ye Jɛrɛ ale bɛ o mara o kɔnɔ la Jɛrɛ fɛnɛ n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ Kucala mara ale bɛ o kɔnɔna o la Patirikeba ka fɔ la mun ye Yusufu Konate a ko siga t'a la an ka surasilakaw nin waati laban kɔni na u wulilen don k'u jɔ koyi u tɛ jigin so abada f'u ka dɔ fa ka ban o siratigɛ la ko mun ye janvier kalo kilita ani 7 tɛmɛni n'o kɛra dɛnɛndo i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka kɛlɛtigi opération dɔ bɛ sen kan opération mun n'an k'a ma ko kɛlɛtigi kɛlɛtigi wulila koyi kɛlɛtigi mun a ye susuli kɛ ka ɲɛsin mun ye terroriste kun kɛlen bɛ ka t'u ka daga k'o sigi dugu mun n'an k'a ma ko Mizonso ka t'u ka daga kɔni k'o sigi ye Patirikeba ka fɔ la a ko kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kɔni k'o sɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko mun ye anw ka lakanabaw minɛn mun b'o bolo nin waati laban ninnu na a minɛn ko a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye nin Bamanciw u ka nin daga ye Abu Safna Jara walasa a bɛ se ka susu cogo min na k'i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka marifa b'an ka cɛdenw bolo nin waati na marifa mun na a sɔrɔla Irisilakaw bolo n'i y'a susu kilomɛtiri 9 kilomɛtiri 10 kilomɛtiri 20 Bamanci kɔni hali n'a yera kilomɛtiri 20 u b'u susu k'u ban o kaɲi aw ye Mizonso in cida ten kosɛbɛ o ye minɛ ye
o tɛ minɛ ye dɛ minɛ ɲɛnama ye a bɔra irisilakaw de bolo o ɲɛna irisilakaw de y'a d'a ma ni ala ka irisilakaw kɛnɛ to koyi kosɛbɛ fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i y'a ye mun ye terroristes u ka nin daga in k'o sabu kɛ nin tun ye daga jolen belebele y'u fɛ koyi n'i y'a ye mun ye an ka lakanabaw sera ka nin daga k'a kɔnɔminɛ bɛɛ lajɛlen ka a sokɔnɔ kɛnɛma minɛ ye o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'o sabu kɛ mun ye marifa jugu mun n'a bɛ irisilakaw bolo n'olu y'o mun d'an ma nin waati in na mun ye marifa in yɛrɛ an k'a ma ko grade M Abu Safunɛ Jara ale de ye marifa ye Bamanci kɔni n'a y'i yɔrɔ dɔn ka ban kilomɛtiri 20 a b'i susu a ti jɛ n'a y'i susu a ti jɛ abada kilomɛtiri 20 n'a y'i susu Abu a ti jɛ Mabasawa Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye opération kɛlɛtigi a ɲɛmaaya bɛ colonel Mohamed Abdraman ale siri bɛ mun bolo nin waati in na a ko mun ye roquette 3 u y'o de fili kilomɛtiri 9 ani kilomɛtiri 10 ni ɲɔgɔn cɛ la Bamanci ka daga mun n'o dalen bɛ Maison So Abu Safunɛ Jara ka sina ka mun ye a kɛnɛma ko mun bɛ an ka taa Fatirikɛba ka fɔ la a ko Bamanci u ka daga mun o bɛ yen Maison So o kɔnɔna la ko mun ye ni marifa jugu in o de kɛra sababu ye ni ka u ka daga in ni ka a sɛbɛkɔrɔci Fatirikɛba ka fɔ la a ko siga t'a la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi anw ka lakanabaw kɛlen bɛ ka cɛsiri mun ni k'o baara ni k'o boloda k'o sababu a yira k'a fɔ waati tɛmɛnw na mun ye kucala o fanfɛla la Bamanci k'u ka wulikajɔ k'u faga bonya ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la frontière mun n'o bɛ anw ni Burukinakaw cɛ Bamanci kun kɛlen bɛ ka taa diyagoya sariya ni k'o sigi duguladenw kɔni o kunna o misaliya fɛn jumɛn ye mun ye juillet kalo tile 15 ani juillet kalo tile 16 tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamanci u ye bingali ta ni ka taa maanifinw k'u sɛgɛrɛ opération mun wulilen no sen kan nin waati in na n'o bɛ opération kɛlɛtigi n'o bɛ o kɔfɛ olu fana ye wulikajɔ kɛ waati tɛmɛnenw na